ka se 2025 ma o ye santan kuna fɔlɔ min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana o santan waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril kalo tile 8 ka se tile 10 ma san 2025 baaraw bolo dacogo filɛ nin ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolo di ɲɔgɔn ye maa caman min na ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min bɛ maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na avril kalo tile 8 ka se tile 9 ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ badalabugu kulu kan barodalasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani silamu na ani kiritigɛ o fana bɛna ladege CCB la nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an kan nin san t'a baara an ka se k'a kɛ kunnafoniya min bɛ adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana walasa san tan wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima www.apdp.ml. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam
n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na no olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye dongo don dimanche senbɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. ngonga o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ. musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. ba Sunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. nin hutigɛ ma. Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye.
lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi wulada in na an bɛ taa komini 5 na jamanakuntigi ale ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na hôpital di Mali fana kurantigɛ ko banna pewu pano 1000 o de sigira olu fɛ yen Keba Jalo ale bɔra sisan a kurumbo karili la Mali Algérie Mali AES ana dɔ fɔ o la wulada in na tuguni Keba kɔkan kibaruyaw la Donald Trump ka musaka ko in a kuma bɛ ka caya Shinkaw olu bɛ k'u ɲɛ bilen bɔ ko in na kosɛbɛ ale ni Nigerkaw fɛ sa ana don yen fana bi ka kɛ ni kibaruya minnu na y'o fana sɔrɔ Keba farikolo ɲɛnajɛ ana dɔ fɔ la Tour cycliste du Mali tɛ o Siri Bagayogo n'a ka mɔgɔw ana tila tuguni ka se ka kuma di olu fana ma ni y'an ka kuma la kumaba ye sɔɔni sisan an b'a kari a kuru la. Keba a b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko kabini nin kalo in tile 2 min ye Mali ye ale ni Algérie ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔw u barika bonyana kosɛbɛ fo kana se sisan kɔni ma waliya minnu bɛ sen na o bɛ tali kɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛw sira ɲɛnabɔ baaraw hukumu kɔnɔna na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in a fanba sinsinnen don o kan bi an yɛrɛ fɛ yan an ka mama falen dɔ n'ale kalan kɛ Algérikaw fɛ yen Konatekɛ ale kɔni ye bataki kɛ sa k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko maaw ka ko in ta ni hakili ye ko min ye hakili ye k'an k'o bila dusu ɲɛ ko ka baara kɛ welewelema da yaasa ka se ka se an ka jamanadenw ma ko in ale bolo bi an b'an k'a fɔ k'an b'a ta n'an dusu ye Keba CEDEAO a fana ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko Algérie ni Mali k'u k'u jija sigi ka fɔ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka kuma i b'a dɔn k'a fɔ kabini kunu pareda n'o ye Cɛbilen Dramɛ ninnu ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ye olu ko Irisi ni Qatar k'olu k'a lajɛ sigi ka fɔ bɛ se ka kɛ cogo min na u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ko in ban maa caman fana bɛ wulikajɔ la bi Keba min ye Mali yɛrɛ ye wolomasiri tabaw an ye kibaruya min sɔrɔ Keba Tenza Waten hali n'a ma kɛ base ye sa Mali kɔni jeniyɔrɔ f'i ye kosɛbɛ a bɛ tila ka se nin ma nin to yen fɔlɔ nin bɔ a la fɔlɔ an bɛ tila ka se nin ma Tenza Waten bi min ye wolomasiri tabaw ye u jɔyɔrɔ min bɛ yen u ye dɔ fara a ka Keba minan mun tun bɛ yen n'u kun kɛlen don k'olu to Tesalit olu yurula ka jigin kosɛbɛ min ye Mali ni Algérie dancɛ la min ye finitigilakaw ye olu nɔ o bɛ ka ye yen kosɛbɛ yɔrɔ in kɔlɔsilen don i ko tasuma nɔnɔ kɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ Mali ale ye a ka bolodi ɲɔgɔn ma ani AES jamanaw Keba u ye dɔ fara u ka wulikajɔ kan sabula a yera k'a fɔ nin waati laban in na Faransi jamana ɲɛmaw
olu ye kibaruya dɔw di Algérie ma Fransikaw wulen no k'u jɔ bi u ni Algérie ka se ka bɛn sabati u y'a ɲini fana ko Algérie ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Keba olu bɛ se cogo min na ka segin ka na min ye Sahel cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na ka n'u jɔyɔrɔ ta u y'o baara ɲini Algérie fɛ nka waati kelen kɔnɔna na min ye diɲɛ seleke naani tɔnw ye olu ko ko Maroc olu b'o de lakodɔn min ye Sahara ale ko la i b'a dɔn k'a fɔ ko Algérie Keba ɲɛ nin f'i ɲɛna ngo ni Algérie yɛrɛ tɛ ko caman bɛ yen i b'o ye senna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ se k'a faamu jamanadenw tɛ se k'a faamu nka min ye Algérie jamana ye foyi tɛ se ka ale kamana guwa foyi de tɛ yen min maloya bɛ ale la sabula a dalen no mun na nafolo min maralen no a bolo a ka kɛlɛkɛcɛw ani a yɛrɛ jɔyɔrɔ bi farafinna bankun ka se min bɛ a ye a b'i sinsin o de kan nka Mali ta in a bɔra furu fɛ dɛ Keba bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko a jo tɛ kɛlɛ in na bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ k'a binna Mali kan wa diɲɛ maa sɔmina sina k'a dɔn k'a fɔ ko Algérie yɛrɛ a bɛ baara min na n'o ye kɔfila jɛgɛya ye a donna nin ko in senfɛ i tun ye jani min tɛmɛ o ja in Keba o ye san 1962 de ye Mali kɔnɔ yan min ye Modibo Keita ale de ye nin tɛmuru in kɛ Keba nin tɛmuru in tun bɛ feere franc Mali dɔrɔmɛ 5 nka o kun kɛlen don ka dɔrɔmɛ 1 fara a kan yaasa ka se ka Algérie dɛmɛ n'o ye Keba tɛmuru in a tubabukan lamɛn dɛ émission de timbre de 25 francs plus 5 francs par timbre vendu au Mali en soutien au peuple algérien dans sa lutte d'indépendance. Ko ni timbre in bɔra de k'a feere kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ dɛmɛ ye a sɔrɔ k'a taga Algérie dɛmɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la Keba Mali ye ko caman de kɛ Algérie ye min y'an ka cɛkɔrɔbaw ka bɔrɔkɔrɔw ye an bɛ ka t'u yuguyugu ni min buruna an b'o ta ka n'o aw do dɛ Keba cɛkɔrɔba denya diya ye o ye koyi nin ye yɛrɛja mɔgɔw ka waati de ye u ye nin baara in kɛ Algérie ye fo a ka taa ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ wa Mali ma daw ma dɛ Keba Mali a ka jamana a y'a labila Algérie ye a y'a ka musaka labila Algérie ye a y'a ka maramafɛnw labila Algérie ye ani jamana wɛrɛ cɛw sira ɲɛnabɔ baaraw a y'o kɛ Algérie ye balimaya ni sinjiya a y'o kɛ Algérie ye Keba donc se kɔni se dan ye o ye n'an bɔra an bɛ taa Katikaw fɛ taama belebele o de tun bɛ yen bi taama min ni dugudentɔw olu yɛrɛ de ye o laɲini Katikaw bɛɛ lajɛlen bɔra i ko balanŋɔɲɛ Keba i ko min ye donba don ka Kati bɔlɔn bɛɛ lajɛlen minɛ min ye Kati yɛrɛ ko in hukumu kɔnɔna na sa n'o ye wulikajɔ min kɛra bi ale bɛ tali kɛ ka ɲɛsin senŋɛrɛmadenw ma fasodenw ka tɔnw a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛra a ma bɛn o ma a ma ju ye bi a ma ju ye sini min ye tɔnjɛkulu fɛn fɛn bɛ Kati kɔnɔna na sifinw musow wasadenw min ye baarakɛlaw ye faso yɛrɛ taw gouverneur yi ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Lamini Kapori Sanogo ye n'o ye Kulukoro gouverneur ye ale yɛrɛ nana ka taamala ninnu kunbɛn u ye bataki min kalan an'u ye laseli mun kɛ a ko ni Ala sɔnna a ma a na se a seyɔrɔ la sabula min ye Katikaw ye u y'a yira k'a fɔ ko foyi tɛ yen min bɛ se ka fisaya ni wolomasiriw ye foyi tɛ yen min bɛ se ka fisaya ni jamana ye olu ye Katika ye ko caman kɛra olu ɲɛna degun caman kɛra olu ɲɛna armée olu b'a kɔkɔrɔma don bi u b'a kɔkɔrɔma don sini wa olu tɛ bɔ o kɔ fiyewu fo ka taa kɛ don min ni an y'an sago sɔrɔ Katikaw ko Keba ko min ye an ka drone ye min y'an ka wolomasiri tabɔ ka baarakɛminɛnw ye bɛɛ ka kɛ faso fɛ bɛɛ ka faso kanu jamana ko de don maanifin i bɛ fɛn o fɛn kɛ n'i y'a k'i ka jamana ye nimisa kisɛ kelen o tɛ a la o de la o bɛɛ lajɛlen bɔra i ko min ye cɛ kelen kulusijala kelen bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ ka Keba yaasa ka se ka u ka nisɔngoya yira ka kɛ ni Algérie ye kununko min ye Algérie ambassade yɛrɛ da la fana Keba baara kɛra ye baara min kɛra ye neutraliser n'o ye Bumabel Jawara ye ale ye min sɔrɔ k'a fɔ i ka kuma bara la an k'o lamɛn. Français Mali Jalaki, comme Mali Sona, Kaka Jamanati, Kaka Force di, Kaka Kaka di,
santé bi 2020 kono o Algérie kene France kene o wala ka denden de bi on va pas ay si chebo ani musomo ante boro bi kana kanini le général d'armée son excellence Assimi Goïta kana faina kana ni ape ala kama ani mini musa ana mini wala ka fuye bi yaso hala jom bora ka ko ando to ni nyora ke ana be ni ko nyora ke bi ka Assimi accompagner o besa Algérie kola ama ni ni bundi ana bi ni buru kola ni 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 Algérie avion tele ana Algérie pesa gamba ana Algérie chesa be ka wole bla fo ko jama ka bo bi na Algérie ambassade d'Allah Algérie mi na armée de no tilika Algérie mi na armée de no jafaka Algérie mi na ke na ka armée di bibi na Sahel kono gela pe ape tu Algérie di mani ka bla kono mani tronte Algérie ni ñom de polsere mu be mare famille en politique mu be amaro silami Algérie armée di bon ko mu provoqué ina fo Algérie no gela ta mari sigara ko ci o de ke pi amune force de la RC après le 8 avril ambora kana na demena sanga demena kantima no le général d'armée Assimi Goïta sana ni gila Algérie fe ka do ka ko mari armée de tara ka tiri su so be eriona tiri su jobodo alka pas intara ka bola ka tabla yad aka kana nan so mbola ali ni français c'est de renseignement ali ni Algérie c'est de renseignement on lo ni eriona mari de consent ali ni amo armée ka montan puissance ana so be eriona bola ka marfo fo ni jona o ya ke mari droni kota ku manganta ku jawta ina fo anyu ko machine trusi bon fo to ka teme u sarana ngana nu pre fo pro Algérie de ka teme be trusi yebi Algérie ka teme be trusi anga bi woni no e o ko la force de la RC o de be kana anga jamana kati saba mi nyamwa be Assimi Boro ka fana bi kana ka mari puno woro Assimi nga engagé ay si ka engagé andi Algérie ko no so seke amba be chalachi Nous bien dit, Algérie en front de Algérie pour la 1962. On est grand mandat à l'Ifranci. Si on a dit, il y a pas un moment quand il y a pour Algérie pour aller pour mourir de Algérie pour tout. On est à quel pays? Non, clair, pour Algérie qui est, on va le trouver pour Tibna. Algérie de la armée blanche à tout Algérie du façon de qui nous cite. On est qui andana kana do mata gala ne bado ni na mata konna se se marfa sura ni na mata konna se se turu su maran sura ale de ambassadeur nias ke se turu su korodu ale de ma do parti turu su bi andana ina Algérie la am ti slanye am ya bo tu juru ko Algérie ngo jone ko ji to bi la so plan go amachi pro am ya dubai e tin tanga baba ka yirma hora ina wa so mali ku ka yirma hora ba ko ka ci wuri an ga jiri bo Algérie te sa on na fo ka ci bi an na ina Algérie la akan ni se ka fo Assimi ina Algérie discours min kala ka fo ko ma jamana nyamo ku bara ka para mi ko do ra tere ku bara ka bu yira masusure ko ka fanga mi ka ku yira tay ko ka ke o kuma ko ni la kana bana mun be ko ma jamana nyamo ma se ka on na kana ka ko ni e karotie Algérie karotie ka jamana nyamo te so te mine ina prek mine ina tisi mine ina tasali mine ina gaw mine ina ko mine ina ni Algérie ko ma rabe ni ro kidal ina kidal ko no bana o mi la donc ami mi fo Algérie ina ni foronje no na le ka bo kincho kaira mali armée da ka na sino ala la bien oron bien sorose de te mi ina ne ala den kan ne be sorose ana bene do kan ni mudi ala samedi nata o kuna ani ne mari fantan ne me fe e don tan ko ton o be ka po samedi ne kala ni ko ni no timena ko mali ndin de la ti to sebe mo ko do jongo ka ta kila ka ta machine ko na ka ti ama ta kila na ko mali ni ma ne ti to sebe
kumana ko kanu ni avion na planino mama be ko ta mo se ampari ko refe kidal ko o la tigelo ka fo asimi nyana ko kumana mali dembe jara nay nambe sa na mali jiri kilabi ante patro jumu kelala ante mali jiri kile ante patro jumu kelala amba ko yara nyana na ali jiri ko so ka ko na jiri sia so ka ko na jiri pasa so ka ko na jiri diro so ka ko o bi na joga ko la patrie Aïwa, Kebajalo, Maître Chagmar Konare ko Algérie kele ani Mali ni ɲɔgɔn dalamanga ayo fusa ni Mali armée o ka Iyad ni Amadou Koufa ni Sema jɛkulu minnu kun bɛ lajɛla an ka jamana kɔnɔ k'olu ni kisi k'o fusa ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ka don ani Mali cɛ a y'o de sugandi. Chagmar ko lajɛ in Iyad tun bɛ yen Amadou Koufa tun bɛ yen Sema Bamanci jɛkulu ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ko Algérie ye olu de ni la kisi k'anw ka drone k'o gosi ka t'o bɔ k'o bin yaasa olu ni ka kisi ko nka ko kɛlɛ min don ko hakilina kɛlɛ don fɛɛrɛ kɛlɛ don min ye jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ kɛlɛ don ko yalama ko don nataw la k'a bɛna na dan o ma wa Maître Chagmar ale ka ɲininkali tɔ min bɛ hakili jagabɔ a ye min kɛ nin ko in kan Keba an bɛ taa Faransi n'an taara Faransi Maliyɛnw fana bɛ wuli ka jɔ la yen u bɛ ka labɛn kɛ u fana bɛ ka kow kɔlɔsi u bɛ ka kow jateminɛ yen Momo de Paris ale ye video dɔ kɛ bi k'o ci an ma lasɔmini dɔw b'a kɔnɔ an ka jɛ k'ale lamɛn. An balimaw an b'aw bɛɛ fo bi ye mercredi le 9 avril 2025 an bɛna nin kɛ welewelemada ye k'a lase maliden minnu sigilen bɛ Faransi kɔnɔ yan mun bɛ Paris ani minnu bɛ région wɛrɛw la an b'a ɲini aw fɛ a ka partager pour que maliden bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ Algérie ye waleya min kɛ Mali la a ma dogo mɔgɔ la maliyɛn bɛɛ bɛ nin kalama bi diɲɛ bɛɛ b'a kalama diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali lajɛ bi o waleya in na an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dɔw de sigilen bɛ Mali kɔnɔ Faransi kɔnɔ yan maliden dɔw bɛ Faransi kɔnɔ yan olu b'a fɛ ka bɔ indirectement ka Algérie soutenir ka waleya la maliden dɔw bɛ Faransi kɔnɔ yan olu de bɛ fɛ ka bɔ indirectement ka taa responsabilité négative ta k'a di an ka sɔrɔsiw ma o bɔliko de b'o tigilamɔgɔw kɔnɔ an ye kunnafoni sɔrɔ ko maliden dɔw kan ka bɔ ka taa anw ka jamana la gosi ka taa an ka jamana marabaaw la gosi ka taa an ka sɔrɔsiw la gosi sɔrɔsi minnu bɛ ka si u ɲɛna su ani tile ka don mugu ni tasuma la su ani tile pour que Mali ka kɛ maliyɛnw ta ye maa dɔw de b'a fɛ ka bɔ ka t'olu sɔrɔsiw ka nin waleya n'u ka nin di Mali ma ka t'o ta k'o lagosi u b'a fɛ ka bɔ ka Algérie de soutenir indirectement an bɛ bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ ko restez sur votre garde mɔgɔ kana mankan kɛ mɔgɔ kana kɛlɛ kɛ mɔgɔ kana dimi mɔgɔ kana foyi i kɛlɛkɛyɔrɔ jumɛn i dimi yɔrɔ ye jumɛn i kuma yɔrɔ ye jumɛn n'u bɔra an bɛna bɔ an bɛ bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ n'u bɔra an bɛna bɔ an minnu ko k'an b'an ka armée soutenir an minnu ko k'an b'an faso fɛ an minnu ko Mali ye maliyɛnw de ta ye mɔgɔ si tɛ se k'i to kɔfɛ k'a fɔ k'i bɛ fɛn dicter Mali kun ou bien k'i bɛ ko da Mali kan y a pas un état fort sans un peuple fort n'an farala ɲɔgɔn kan uni maa tɛ se anw na nin ko in tɛ Asimi ko ye o drone mun jiginna Asimi ka drone tɛ drone mun jiginna Sadio ka drone tɛ Wage ka drone tɛ Modibo Kone ka drone tɛ Maliki Diaw ka drone tɛ Mali drone de jiginna n'a kuma bɛ fɔ waati o waati telew la hali étranger n'u b'a kuma fɔ u b'a fɔ Mali ka drone de donc e o ne o anw de ka drone jiginna Algérie bɛ nin waleya in na a mɛnna bi ma Algérie bila a ka waleya la Mali contre la k'a daminɛ depuis MNLA ko a jukɔrɔma tintinbaga kun ye Algérie de ka n'a bila terroriste u jukɔrɔma tintinbaga ye Algérie de a sera yɔrɔ dɔ ma maliden bɛɛ k'i assumer
jamana ɲɛmɔgɔw ka kɛlɛw bɛ yen jamanadenw ka kɛlɛw bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se k'u ka baara kɛ ka tila k'anw ka baara kɛ anw ka baara ye anw ta de anw fana tɛ se k'an ta kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw fana ta kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ta kɛ ka ban olu taara armes san u ye armée labɛn u ye kɛlɛbolow k'u sinsin ka ɲa ka kɛlɛkɛlaw k'u dusu min k'u ɲɛsin kɛlɛ ma u kan ka mun kɛ u y'a kɛ maintenant jamanadenw jɔyɔrɔ jumɛn anw kan ka bɔ di ka yira Algérie la k'a fɔ ko personne ne peut falsifier l'histoire Modibo Keïta tun bɛ fanga la waati min na en 62 Algérie kɛlɛ binni Algérie kan Modibo Keïta ye Gao minɛ an ka Gao k'a minɛ k'a di Algériens ka généraux ma u bɛɛ tun sigiyɔrɔ ye u ka kɛlɛbolo bɛɛ u ka plan bɛɛ tun bɛ préparer Mali de kɔnɔ maliden kelen o kelen a waati a bɛɛ ka dɔrɔmɛ kelen kelen bɔra poche kɔnɔ ka se Algérie ma anw tile kelen ye Algérie dɛmɛ mais bi Algérie bɛ guerre de procuration de la a bɛ jamana wɛrɛw ka kɛlɛ a n'a yɛrɛ ka kɛlɛ a y'a kɛlɛ fila ta k'a da kun k'i ɲɛsin Mali ma an bɛna yira Algérie la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ minnu filɛ nin ninnu bɛ taa Mali bɛ to yen anw de ye malidenw ye Mali ye anw de ta ye ɲɛmɔgɔw bɛ ka waleya waleya kɛ u bɛ ka kɛ anw tɔgɔ de la anw de sɔnna ma an bɛ maliyɛn de France bɛɛ lajɛlen wele maliyɛn minnu b'a fɛ ka bɔ k'u bɛ taa Mali la gosi maliyɛn minnu b'a fɛ ka bɔ manipulation bolo ma k'a fɔ k'u bɛ taa nin dɔrɔn ni gosi nin k'u bɛ taa yɛlɛma k'a kɛ ko wɛrɛ ye an kana sɔn dɛ n'u bɔra aw bɛɛ lajɛlen k'aw pɛrɛ aw minnu bɛ foyer la étudiants minnu bɛ yen étudiants aw minnu bɛ yen Mali kɔnɔ yan France kɔnɔ yan Paris kɔnɔ yan ani région wɛrɛw la maliyɛn minnu aw bɛ yen n'a b'aw sigi so kɔnɔ ko faso hinɛ bɛ aw la faso tin bɛ aw la faso in ka di aw ye a tɛ kɛ sokɔnɔna la dɛ a bɛ bɔ de a bɛ na an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa yira diɲɛ mɔgɔ la ni mɔgɔ ninnu bɔra an bɛ bɔ ka welewele ma da aw ye an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ko kɔlɔkulu diɲɛ mɔgɔ k'a ye Algérie k'a dɔn k'a fɔ k'u ye anw de ka dɔrɔnin jigin u man ka sɔrɔsiw ka dɔrɔnin jigin an kun welewele ma da de kɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma a ye préparer a k'an ka welekanw kɔnɔ ni mɔgɔ ninnu bɔra k'u bɛ taa nkalon da Mali la u bɛ taa nkalon da an ka sɔrɔsiw la u bɛ taa nkalon da an ka jamana marabagaw la anw bɛ bɔ an b'u jɛya jamana bɛ kɛlɛ de la wa Algérie binna anw kan di a y'aw labɛn a la o welewele de tun bɛ kala se aw ma. Momo de Paris an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan ko a jara Keba APDP ale ye san 10 sɔrɔ san 10 in hukumu kɔnɔna na sa fɛɛrɛw caman sigilen no sen kan baara in a daminɛna kunungo sanayɛlɛ kalanso min bɛ n'an b'a fɔ o ma sa ko université Kurukanfuga kulu sanfɛla la san 10 baara in a daminɛna ye mara kɛcogo jɔyɔrɔko baaraw kɛcogo APDP yɛrɛ ni farafinna kɔnɔna na kuma in daminɛna sa min ye APDP ɲɛmaaba ye ale kɔni ye kuma ta n'o ye professeur Samaseku ye Mamudu a ye foli ta ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu ye u ka jamanadenw bila ka na nin kɛnɛ ka Keba a fɔlɔ o ye Marokokaw ye Senegali Ghana Benin Niger Madagascar Burkina Faso ani Somali olu bɛɛ lajɛlen ka maaw bɛ kɛnɛ kan yan jɛgɛjɛkulu minnu bɛ fana n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani fasodenw ka tɔnjɛkulu y'olu bɛɛ lajɛlen fo maa kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sa n'o o ye maakɔrɔ ye n'o ye faculté yɛrɛ ɲɛmajɔ ye u ye ale fana fo a n'a ka kalandenw ni a ka bolofaraw bɛɛ lajɛlen minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna n'o ye Burama Kansayi ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye Kurukanfuga sa ale recteur ale ye foli bila bɛɛ ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka maaw bisimila o kɔfɛ sa min ye APDP ɲɛmaa ye ale ye laseli kɛ laseli min ye tali kɛ san 10 in kɔnɔna na APDP bɔra yɔrɔ min na fo kana se yama nin waati in na degun minnu yera la ni gɛlɛya minnu yera la farafinna banko ka APDP a sera ka fɛɛrɛ minnu sigi ka se ka kɛ yelen ye maaw bolo yɔrɔ minnu na min ye kalanso sanayɛlɛ kalanso minisiri ye Burama Kansayi ale fana ye kuma ta tanu ni bonyamasegi ka ɲɛsin APDP ma bɔlɔlɔ sanfɛla la bi maaw tɔgɔla gafew la kɔlɔsili ko ti ko ni ye baara in a ka gɛlɛ a kan ka kɛ timinandiya ale ni farifoni kɔnɔna na ani fana ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ fo ka taa o dɔngɔla kari don min filɛ nin n'o kɛra don fɔlɔ ye APDP maaw kɔni ye baro dayɛlɛ Keba
farafina sa maa minnu nana sa u bɛɛ lajɛlen kɔni ye kuma ta kelen kelen bɛɛ lajɛlen y'i ka foli n'i ka tanuniw kɛ baaraba minnu bɛ senna bisa n'o o bɛ APDP bolo da donna nin bɛɛ lajɛlen na dɛrɛ jɛkulu in a maaw maa caman minnu tun bɛ sa kɛmɛ u bɛɛ lajɛlen ye kuma ta u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan nin ye nin ka ɲi kosɛbɛ hakilila jigi ka se ka baaraw kiimɛ san tan kura nata k'o fana boloda APDP maaw bolo ko o ɲɛna kosɛbɛ n'ala sɔnna a ma sini kɛba min ye don in ye halisa ale hukumu kɔnɔna na n'o ye san tan ɲɛnajɛ in ye bi yɛrɛ u bɛ ɲɔgɔn ye la fɔlɔ kɛba u ye ɲɔgɔn ye kɛ bi APDP la kabini sɔgɔmada in na su in na surafana dun o bɛ CICB la a ko la n'o ye diinɛ ye maa ma falen minnu wele olu b'o kɛnɛ kan nka sini sɔgɔma min ye maaw tɔgɔla kibaruyaw n'o ye sɔrɔdasiw ta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ se ka lakɔlɔsi bɔlɔlɔ sanfɛ cogo di o baro sigi o bɛ kɛ sini CICB kɔnɔna na donnen minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw kun kan bɔlɔlɔ sira fɛ sa ale ni baara minnu kan ka kɛ maa ma falen caman welelen don sa ka na o kɛnɛ kan yaasa min ye nin baara in ye a bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna cogo min na APDP a san tan ɲɛnajɛ in a bɛ to senna kɛba fo nin kalo in tile tan min ye baaraw ye sa olu kɔni nun donnen don cogo min na o ye nin ye kununko kow daminɛna sini ni ala sɔnna a ma min ye diripa maaw ni maa mafalenw ye olu na ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kibaruya di kɛ min ye APDP yɛrɛ bolofara fɛn fɛn bɛ yen sa ka taa sa cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma n'a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen welelen don sini CICB la ka taa ye nin kɛnɛ in kan n'an bɔra yen an bɛ taa hôpital du Mali la hôpital du Mali ale fana farala dɔgɔtɔrɔsow kan jamanakuntigi ka pano o taara dilan yɔrɔ minnu na pano ba kelen o de dilara hôpital du Mali la sisan kɛba ye bɔra ye i ye min sɔrɔ Asa Bajalo ale ni Ajibu Asimi Goita ni o ye junior ye an n'a jɛ ka olu lamɛn. An bɔra sunkalo de la sisan sunkalo in na a ye balo di mɔgɔ miliyɔn caman de ma mɔgɔ miliyɔn caman jigi sigira ka yɛlɛ nka alhamdulilayi bi anw bɛ nin min na anw nisɔndiyalen don bamananw b'a fɔ ne fɔlɔ kɛra mɔgɔw b'a fɔ yɛrɛ yira don propagande don mais a tɛ dabila o kɔrɔ président de la transition jogo yɛrɛ de ye min ye halisa ala k'a sara ni ala k'i sara n'a ma diya mɔgɔ min ye o kɔrɔ i tɛ ka ɲuman de kɛ ala ka président sara a bɛ ka malidenw jigi sigili min kɛ a bɛ ka ɲuman min kɛ malidenw ye anw bɛ foli kɛ ne kelen tɔgɔ tɛ n bɛ foli kɛ mɔgɔ mɔgɔ sen bɛ se dɔgɔtɔrɔso ninnu na n'u bɛ se ka bénéficier nin courant in na dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw fɔlɔ essence a fɔra bɛɛ ɲɛna kalo la litiri 7,000 o de tun bɛ se ka don carburant parce que ala ye hôpital du Mali garijɛgɛ kɛ appareil de dernière génération ye minnu courant bɛ yen courant tɛ yen nɔ fo sumaya ka k'olu kunna IRM b'olu la radiothérapie fɛn caman bɛ yan nɔ olu tɛ se ka baara kɛ ni courant tɛ a tɛ kun courant man ka tigɛ fɛnɛ n'o bɛɛ jigisigi kɛra bi yan'an ka se hôpital du Mali la an taara hôpital dermatologique la an taara Senos la n'o ye ɲin furakɛ yɔrɔ ye wa halisa dɔw bɛ sen na président de la transition ni ce a yɛrɛ ye ani ce malidenw jigi sigili la œuvre sociale mɔgɔw an b'aw fo mɔgɔw bɛ bila baara caman na n'i y'a kɛ ka ɲɛ o de ye bɛɛ nimisi bɛ wasaw la a ye fan bɛɛ kɛ malidenw jigi sigili la halisa baara min kalifalen don ala k'a ta fanga d'aw ma ala k'a kɛnɛya d'aw ma ala k'a dusukolo d'aw ma a ka malidenw jigi sigi président de la transition ye danaya min d'aw kan a k'o minɛn fa halisa ala k'a ɲɛ ka d'an bɛɛ ma ka hôpital du Mali mɔgɔw bɛɛ fo n bɛ tilen k'a fɔ n ko hôpital du Mali ye dɔgɔtɔrɔso ye an bɛ se ka waso ni dɔgɔtɔrɔso min ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ n yɛrɛ de la ka test kɛ ka dɔ bila ka na n ma foyi fɔ a tigi nana dɔrɔn u y'a accueilli ka ɲɛ fɛn fɛn kan ka kɛ ka ɲɛ c'est pour dire que hôpital du Mali an bɛ waso n'aw ye bi banabaatɔ fɛn fɛn bɛ na a b'u reçoit ka ɲɛ a ma se ka weleli kɛ nin ye karisa ye nin ye karisa ye o de ye dɔgɔtɔrɔya ye an y'a ye an bɔra états généraux la min fɔra an ye k'an ka jija an ka accueil ni fɛnw ɲɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow la aw b'aw cɛsiri la dɛ mais halisa aw b'aw jija o de fɛ banabaatɔw jigi y'anw de ye n'i ye banabaatɔ kunbɛn ka ɲɛ a ka bana tilancɛ i b'a dimi ta ka bɔ a kan a ye continuer o fɛ halisa nin bɛɛ ditɔ ye de k'aw tɔ encourager comme a bɛ fɔ n'i bilala baara la f'a kɛ minɛnw ka k'i bolo nin y'a kɛ wale dɔ kɛ dile aw ma an bɛ min ɲini aw fɛ ni baara jiginna bɛɛ k'a lajɛ i k'i ka clim faga i k'i ka courant faga ka sɔrɔ ka bɔ fɛn minnu bɛ courant na k'olu bɔ o bɛɛ de b'a to nin fɛn ninnu bɛ fɛ ninnu bɛ si sɔrɔ mais taalen ɲɛ an n'aw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ an bɛna réunion kɛ baara kan ka kɛ taabolo min na an bɛna sigi ka kuma kɛ k'u fɔ bi an bɛ yan hôpital du Mali la madame le ministre a fɔ an tɛmɛna yɔrɔ minnu na olu fana équipé bi an bɛ yan an ye panneau 1000 panneaux de bɛ yan 1000 panneaux de 450 an y'o de kɛ yan bi pour que ka se ka hôpital du Mali ta a fanba ta an ye labo an y'a dɔn
u ye installation kuraw kɛ sisan u mago bɛ courant na c'est pour que k'u dɛmɛ mais baara in kun bɛɛ ye mun ye président Assimi ka solidarité bɛɛ kun ye mun ye o ye de ka degun bɔ maliyɛnw kan o de ye plus important ye et puis ka maliyɛn wɛrɛw wele minnu bɛ se ka président Assimi la dege solidarité kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que a fɔra adamaden i tɛ se ka bɛɛ dɛmɛ mais bɛɛ bɛ se ka dɔ dɛmɛ i kɛrɛfɛ donc an ka hakili to ɲɔgɔn na madame y'a fɔ sunkalo hukumu kɔnɔna na an tɛmɛna ka foyer du ba naani dumuni dira du ba naani de ma an ye tamaro di misiriw la o baara ninnu bɛ continuer an ka forage ninnu bɛ école ni dɔgɔtɔrɔsow de kɔnɔ ka caya la majorité de nos forages c'est dans les écoles et dans les centres de santé école parce que an bɛ ka fɔ Mali kura président Assimi hakili la maliden kura de bɛ Mali kura jɔ n'u sera ka kalan dɔnniya sɔrɔ condition ɲumanw na a ka ca Ala fɛ an ka hɛrɛ b'o la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ parce que ale bolo fura fɔlɔ ye ji de n'i nana ji de bɛ ɲini n'i bɛ taa ji de bɛ ɲini ni dɔgɔtɔrɔw ye ji sɔrɔ a ka ca Ala fɛ degun caman bɛ bɔ banabaatɔw kan donc œuvre sociale b'o o de la an b'o o baara la an bɛ k'an diversifier an taara yɔrɔ caman an ye Mali fan bɛɛ kɛ ne ni madame le ministre yɛrɛ taara an internationalisera parce que salon an taara Burkina président Assimi taara balo di ka acte de naissance di ka selimafini di an ka réfugiés ma ye pour que o bɛɛ ye de k'a yira Mali an yɛrɛ dama de b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka Mali jɔ mɔgɔ si tɛna Mali jɔ an place la wa jɔyɔrɔ b'an bɛɛ la wa an si jɔyɔrɔ ma dɔgɔ a ka ca Ala fɛ ne bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa an ka hɛrɛ boli la pour que ka bɔ kuma n'an tɛmɛna yɔrɔ fɛn fɛn la fɛnɛ an b'a fɔ an bɛ yan an bɛ ka installation solaire di sisan mais an k'a bila an kun na an frères dɔw n'an dɔgɔninw n'an kɔrɔkɛ dɔw bɛ tasuma kɔrɔ sisan n'o y'an ka armée malienne ye u bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que ni ɲɔgɔnnaw de ka caya u bɛ ka kɛlɛ kɛ an ka hɔrɔnya de kama an fana bɛ se ka mun k'u ye o ye ka dugawu de k'u ye u bɛ ka kɛlɛ mun kɛ anw kama Ala k'a sebagaya d'u ma o sebaga ye Ala ka Mali ka hɛrɛ ba. Agibu Dambele ni an b'a fɔ ma junior ale de kɔni ye jamanakuntigi ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ k'olu sigi sen kan maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min ale de b'o ko ɲɛmaaya la ambulance o dira sigida 5nan ale dɔgɔtɔrɔso ma n'o ye CCRF ye waleya in bɔra fa min yɔrɔ sa o ye Petrobama maaw ye ambulance ale kɛra sɔrɔla cogo min fɛ sa n'a nana cogo min na an ka jɛ ka o fana ko lajɛ Petrobama ale ka dili don. Petrobama ye ambulance ni quartier Mali dɔgɔtɔrɔsoba la ka bɛn ta avril kalo tile 8 san 2025 ambulance min musaka tara jɔ sefa wari $35,000 n'a kunkan fɛnna ka d'a kan a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen labɛnnen don furakɛli kama. Nisɔndiyalen nana bi ka na ambulance di CCRF la commune 5 na an kɔni an nisɔndiyalen don an kɔntannen don kosɛbɛ nin bɛɛ ye de pour que hali bi pour que ka banabagatɔw dɛmɛ mun b'a dɔn jɔn b'a dɔn sini ni an yɛrɛ bɛ se ka taa nin na urgemment ka taga n'an ye dɔgɔtɔrɔso la a dabɔlen don jamanaden bɛɛ ka lafiya kama vraiment an kɔntanna kosɛbɛ an kɔntannen don kosɛbɛ et puis Petrobama ka laɲini ninnu ɲɔgɔnna caman de ni Ala sɔnna ma merci beaucoup an fɛn fɛn nana an b'aw bɛɛ fo an bɛ CCRF personnel bɛɛ fo ani mɔgɔ déplacera ka na merci beaucoup don n'a nataw la an hakili bɛ CCRF tɔw bɛɛ la inchallah. Ni waleya in diyara dɔgɔtɔrɔlakaw ye kosɛbɛ bari sabu a bɛna ŋɔni belebeleba de bɔ u sen na u ka baara hukumu kɔnɔ. O ye comme i bɛ fɛ ka na ni dɔ kisi ambulance ye ni kisi de parce que ni mɔgɔ bɛ degun na ka taa ta ka na n'a ye furakɛlikɛyɔrɔ la ni ambulance tɛ Bamakɔ bi bi na solution t'a la donc anw ye o hukumu kɔnɔ n'an nana nin matériel sɔrɔ n'o ye mobili ye min bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw ni kisi an nisɔndiyalen an bɛ foli de kɛ Petrobama ye. U y'a ye fana k'a dɔn parce que an ka autorités cɛsirilen don u b'a fɛ ka urgence de jɔ anw ye u bɛ ka urgence minnu jɔ anw ye donc urgence ni kalo damadama na an bɛna o convocareli kɛ donc n'i y'a mɛn urgence fana banabagatɔ de bɛ na pour que banabagatɔ fana ka na fo mobili de ka na n'o ye teliya la donc Petrobama yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ olu yɛrɛ bilara autorités ɲɛ ka na ni ambulance ye k'a fɔ ni urgence banna a bɛ se ka kɛ sababu ye pour que k'aw dɛmɛ a ka baara la. Donc anw nisɔndiyalen don bi an bɛ foli kɛ Petrobama mɔgɔw ye u ye nin baara min kɛ nin ye hinɛ de parce que banabagatɔ n'a bɛ degun kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka ta ka bɔ degun kɔnɔ ka na n'a ye lafiya yɔrɔ la o hinɛ de donc an kɔni bɛ se ka foli min k'u ye commune 5 baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la vraiment an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ baara min ye ni Ala sɔnna ma ambulance u bɛna ye nafa min bɛna k'a la
an bɛna an cɛsiri cogo bɛɛ la a bɛ se ka nafa lase population ma cogo min na an b'an cɛsiri o la pour que voilà ka se ka bɛɛ lajɛlen nafa. Ni waleya ɲuman in tɛ se ka kɛ kintigiw dugutigiw ani mɛrilakaw kɔ olu caman tun bɛ nin kɛnɛ in kanna na u ye foli ani waleɲumandɔn ta ka dɛmɛ in dibagaw sɛgɛrɛ. Ne nisɔndiyalen don de bɛ nin kɛnɛ kan komisɛn quartier 9 dugutigi bɛɛ tɔgɔ la ne de nana pour que kana cérémonie présider dugutigiw ko ni sera an k'a fɔ Petrobama mɔgɔw ye vraiment u ni ce u ni baraji u bɛ fɛn min na Mali kɔnɔ a dɔnnen don san o san Petrobama a bɛ sport parrainé an ka quartier kɔnɔ yan an yɛrɛ bɛ taa finaliw kɛnɛ kan bon n'u sera dɔgɔtɔrɔso fɛnɛ ma an b'a fɔ ko tare ni ambulance dilen filɛ an ka CSRF ma a bɛ komi a dira Bamakɔ bɛɛ de ma puisque yan nin de CSRF centre fɔlɔ ye min jɔra Bamakɔ kɔnɔ donc ni dɔn daminɛna an ka temps de référence la donc a bɛ komi a daminɛna a daminɛyɔrɔ la donc vraiment an bɛ groupe Petrobama mɔgɔw fo à travers u ka ɲɛmɔgɔw la donc an ka foli b'a b'u ye kɔni an ka foli bɛ an ka dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw bɛɛ a syndicat na a médecin chef mobili min dilen filɛ an ma nin u ka a minɛli a entretien an mɔgɔ b'o de la puisque an ko mɔgɔ bɛɛ ambulance la puisque commune 5 kɔnɔ sande asako 14 de bɛ yan donc ni ambulance dɔw nana ka fara kan hali bi an bɛ dugawu de kɛ hali bi waritigi minnu bɛ an ka commune kɔnɔ n'an ka quartier kɔnɔ n'u sera ka Petrobama mɔgɔw ladege u filɛ ka min kɛ vraiment a bɛ diya n ye kosɛbɛ i m'a ye an bɛ ka urgence kura sɔrɔ kalo 6 dɔrɔn an bɛna inauguration na ni Ala sɔnna donc ni ambulance ninnu nali a bɛ ŋɔni de bɔ an sen na vraiment an ka foli b'u ye Ala k'u ka société ta ɲɛ. Sigida duurunan na an ɲɛnɛ suganti ɲɛma maa 45 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an nisɔndiyalenba de don bi ka kurun sɔrɔ n'o ye genkurun ye n'aw k'a ma farajɛkan na ko mobili an nisɔndiyara mobili jumɛn de don mobili min ni banabaatɔ ni a kalayara a bɛ se ka se furakɛliyɔrɔ la teliyala cogo jumɛn o mobili de dira anw ma an b'a fɔ tare Ala ni ce nka Petrobama ni ce ka tila tuguni k'a ɲini an ka sɔrɔ ɲinina bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ an ka sigida duurunan na ka taa se Mali yɛrɛ bɛɛ ma u ka ninnu ladege dɛ maa o maa n'i ye kɛnɛya dɛmɛ i ye nin de dɛmɛ o maa o maa n'i ye kɛnɛya dɛmɛ i y'a tigi ka bi dɛmɛ i y'a ka sini dɛmɛ o tuma ko Petrobama ni ce k'a ni ce ani ce a yɛrɛ ye an dalen don a la fana an ka kɛnɛyaso ɲɛmaa minnu bɛ yan nin fɛn ɲuman in n'o ye mobili in ye u b'a minɛ ka ɲɛ basabu an ye caman wale kɛ ɲɔgɔn fɛ yan an ɲɛ b'a la a bɛɛ minɛnen n'u bolo ka ɲɛ. An ka jamana kɛnɛyako minisiriso maaw fana ma to kɔ nin kɛnɛ belebeleba in kan u kun bɛ yen nɔ u y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. Nisɔndiyalen de bɛ ka kuma parce que Petrobama ye min kɛ nin ye parce que ambulance n'i ye ambulance di mɔgɔ ma bon e bɛ ambulance di bi mais e b'a di bi a bɛ se ka kɛ sini e ka mɔgɔ dɔ bɛ don a kɔnɔ e yɛrɛ bɛ se ka don a kɔnɔ donc vraiment ambulance in dili diyara an ye kojugu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn comme monsieur le maire y'a fɔ cogo min na ni dugutigi ne bɛ wele min lase parce que comme y'a fɔ a ye cogo min na ne chargelen don logistique de la c'est-à-dire mobiliw tout ce qui concerne les matériels ne chargelen b'o de la donc ne ka kuma bi basé chauffeur de kan kosɛbɛ u ka mobili ninnu minɛ ka ɲɛ u k'a minɛ k'a kɛ i n'a fɔ olu yɛrɛ ta parce que dugutigi y'a fɔ cogo min na entretien ko la état bi effort ba de fourni san o san Bamako ambulance hali n'a wari ka dɔgɔ cogo cogo mais san o san vraiment an ka ambulance a bɛɛ de entretien bi kɛ ne yɛrɛ bɛna tila sisan min ni papier minɛ tout de suite n bɛ lettre kɛ k'a bila ka taa budget la pour que u k'a fara commune 5 ambulance kan minnu entretien kan ka kɛ donc n'o yera ka ban vraiment il faut que chauffeur ka mobili ninnu minɛ ka ɲɛ parce que chauffeur de ta ye mobili ye une fois de plus merci encore b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ka Petrobama fo monsieur le maire dugutigi
et tout le personnel de CCRF. Baaraw kuncɛra ni ka tile doni k'a di sigida maa ɲɛmaw ma waasa u bɛ se k'a di dɔgɔtɔrɔw ma cogoya min na ambulance in bɛ se ka baara daminɛ teliya la barisabu a jɔyɔrɔ bɛna bonya an ka jamana banabaatɔw kɔni ni kisili la don n'a nataw la. Ayiwa sigida duruna maaw k'u k'a minɛ ka ɲɛ kɔkan kibaruyaw la kiba an b'a fɔ sa ko min ye nizɛrikaw ye awsa kan k'o de bɛna kɛ olu ka jamana kan ye nin waati na ale bɛna bila faransikan nɔ na faransikan k'o bɛ kɛ kan kɔni ye baara bɛ kɛ ni kan min ye nin waleya in bɛ tali kɛ sa u yɛrɛ ka laɲini na jɛrɛ mun kɛra u fɛ n'u ka jamanadenw jɛra sa ka laɲiniba minnu k'u ka jamana kɔnɔna na mars kalo tile 26 sigininden 12 o de y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kan 11 ye nizɛrikaw fɛ ko ka olu don ba la nka awsa ale ka bila sanfɛ sabula jamanaden caman b'ale mɛn kosɛbɛ u bɛ baara kɛ ni ale ye ale ka kɛ jamana ka langue nationale ye faransikaw fɛ sa Nicolas Sarkozy ka kiiri o tun bɛ sen na a yɛrɛ y'a datulu la k'a da jabɛ la sa sabula a yira k'a fɔ ko Kadafi kɔni yuruguyurugu ale y'o ta k'o ɲɛsin ma ni musaka ye kabini san 2000 san 1990 kɔ waatiw la min ye musaka ko in ye sa o ye kɔni yuruguyurugu kumaw fɔra nka san 2007 san de la sa Sarkozy kɔni ale yɛrɛ kɛlen jamanakuntigi sa a ye min ye Kadafi wele ka na Faransi o waleya ninnu wolola mun na sa o de nana ni yuruguyurugu in ye ka se k'ale ka kalata k'a senkɔrɔma don a ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye a ka sonandonbaw kɔni ye kuma ta 4 u y'a datulu la k'a da jaba la nka o bɛɛ n'a ta min ye kiiri tigilamaw ye olu ma bɔ u nɔ na Ukraine jamanakuntigi n'o ye Volodymyr Zelensky ye ale y'a yira kunungo k'a yira sa k'a fɔ k'a ka armée mɔgɔw kɔni k'u ye chinois ka sɔrɔdasi 2 minɛ kɛlɛ la Rusilakaw olu kɛrɛfɛ Ukraine jamana kɔnɔna na k'a kɔni a ɲini Chine jamana fɛ sa u ka ɲɛfɔli k'a ye nin ko in na Union européenne ale bɛ labɛn na yaasa sa ka kɛ ni Américains ye sɔngɔ fara min kɛ u ka minɛnw donni ka u fɛ n'u ka douane sira ye kɛmɛ sira de la sa kulu minnu ta kɛ 20 ye ka kɛ ni Donald Trump ale ka laɲiniw ye min ye Union européenne mɔgɔw ka kuma lasela ye ale kɔni ye nin laseli kɛ Iran y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni kuma ɲɔgɔnya bɛ ka don ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ ka kɛ ɲɛŋɔɲɛ ni waati in na nka n'Ala sɔnna ma sibiri nata Omanikaw fɛ u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Fatime Najini ale kɔni ye Iran ka kuma lasela ye gouvernement ka kuma lasela ye ale laseli kɛ a ko ko sa ko min ye maa bɛna sɔrɔ min bɛna cɛfɔ ni kan bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔko ta nasira fɛ hali bi a yira sa k'a fɔ ko Trump kɔni ye miirina minnu ta keba ka dɔ fara Amerikɛnw ka douane wari kan k'a bɛ ka taji sɔngɔ jigi diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ nin waati laban in na ko taji kɔni sɔngɔ ko jiginna ka kɛ ni nin waleya in ye n'Ala sɔnna ma juma nata segukaw fɛ yen min ye centre culturel kɔrɔ ye ale ka san baara daminɛlu bɛna kɛ baara daminɛw senfɛ sa yira k'a fɔ sa min ye baro sigi belebele bɛna taa kɛ maaya ale kɛcogo bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni an ka marabolow kɔnɔna ye o kumatigi ye maa min ye sa o ye dɔnnifa Usman Si ye ale yɛrɛ mara ka mamɔli minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔ yan baro sigi o ye sibiri ye sa avril kalo tile 12 a bɛ kɛ centre kɔrɔ kɔnɔna na nka yan'o cɛ sa jumadon sufɛ sa ɲɔgɔlɔn kɔni bɛ bɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ sa sibiri ale sufɛ ni ɲɛnajɛ belebeleba ye Américains ko olu kɔni ka ni wari faranga mun kɛlen filɛ de keba k'a kɛr'u ma tare dɛ dollar wari miliyari 2 n'a kunkanfɛ Trump ka sira k'o de ladon nka min ye maa caman kɔni ye Américains fɛ yen u hakilinaba tɛ ko in ye sabula y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman ye degun sɔrɔ min ye hali Trump yɛrɛ surunamaw caman ye kuma ta nin waati laban ninnu na k'a yira k'a fɔ waleya min kɛlen filɛ nin ye degun caman bɛ a la Moscou ale ko sa ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛna o ta sabula u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛw bɛ k'u labɛn k'u bɛ taa Ukraine dɛmɛ kɛlɛ la ko wa fana ko ni maa kɔni sen yera la Ukraine kɛrɛfɛ OTAN tɔgɔ la k'u ka bila u kunna k'a bɛ olu ni olu Rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ Rusiw ka kuma lasela ale ye nin fɔ u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri fana y'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔdasi ne kɔni taara sɔrɔ Ukraine kɛrɛfɛ k'i bɛ kɛlɛ de kɛ ka Ukraine dɛmɛ kɛlɛ la a bɛ bɔ olu ni Ukraine cɛ k'a yɛlɛma olu ni ɲɔgɔn cɛ sabula Rusijaw y'a ye k'a fɔ sa ko OTAN jamanaw kɔni caman bɛ wuli ka jɔ la kuma tɛ nanzaralakaw u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ko a bana ta olu de b'a la fana ko ka kɛlɛban kuma kɛ kɛlɛban kuma k'u bɛ k'o fɔ kuma min na sa o waati kelen fana u bɛ ka taa minɛnw cɛ ka t'o di Ukraine ma o ka se k'i yɛrɛ labɛn Maria Zakharova y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye lajɛ minnu kɔni kɛra ani hakililatigɛ minnu kɛra kabini mars kalo tile 27 ni Faransi jamanakuntigi yɛrɛ kɔni kun bɔra ka bɔfɔlɔla kumaw fɔ ka ɲɛsin olu ma k'u y'a kuma bɛɛ lajɛlen mɛn nka olu kɔni bɛ min dɔn Ukraine dugukolo ka u labɛnnen don bi u labɛnnen don sini keba an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ la min ye cycliste ye Tour cycliste du Mali
n'o ye nɛgɛsoboli ye sa tako 11 na o bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 13 ka taa bila tile 20 na min ye jɛkulu nɛgɛsoboli jɛkulu 12 olu de kɔni ye Mali taw ye olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sa kilomɛtiri 700 o kan a bɛna taa sigiyɔrɔma 7 sigiyɔrɔma 8 ɲɔgɔnna na min ye conférence de presse n'o kɛra bi ministère des sports kɔnɔna na sa u ye ɲɛfɔli kɛ baara in kɛcogo la min ye jɛrɛ in yɛrɛ ɲɛmaayaba ye sa n'o ye Jibril Darame ye ale tun bɛ ministre so o tɔgɔ la n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ministre ye fédération de cyclisme ɲɛmaaba n'o ye Sidi Bagayogo ye ale ko sa ko équipe 12 kɔni min bɛ yen k'olu labɛnnen don 3 o ye Mali ta ye Burkina Faso bɛna ye a la Belgique bɛna ye a la Niger Côte d'Ivoire Togo Guinée Conakry Guinée Bissau Sénégal ani Maroc k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni nɛgɛsobolilaw kan ka na kɛnɛ kan an ka jɛ ka Sidi Bagayogo ale lamɛn ko in na. I bɔra ka ɲininkali min kɛ n'o bɛ nɛgɛsoboli kan nɛgɛsoboli min n'a bɛ fɔ ko Tour du Mali donc yanni k'i ka ɲininkali jaabi n b'a f'i ye fɔlɔ n ko ne bɛ ministre de la jeunesse des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne ne bɛ k'o de représenter nin kɛnɛ kan en même temps ne de ye président de commission d'organisation nationale ye donc n bɛ profiter ka Mali ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo a daminɛ jamana kuntigi la parce que a b'o de ka yamaruya kɔnɔ fo ka taa se premier ministre ma ka se gouvernement bɛɛ lajɛlen ma donc nin ɲɛnajɛ in ye ɲɛnajɛ min bɛna Mali ɲɛnajɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ dɔgɔkun kelen k'a daminɛ dimanche kalo tile 13 Sikaso a bɛ taa kuncɛ Bamakɔ yan donc vraiment fɛn don fɛn min a bɛna nin localité bɛɛ an bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛna yen yɔrɔ bɛɛ ɲɛnamaya a b'u bɛɛ ɲɛnamaya parce que fɛn dɔw bɛ fɛn min dɔn n'a ka d'u ye a bɛna kɛ sababu ye a bɛ mɔgɔw kafo k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛna kɛ sababu ye ka nisɔndiya don mɔgɔw dusukun na ka bɛnɲɔgɔnya ni kelenya don mɔgɔw dusukun na o kɔfɛ fana a ɲɛnajɛ bɛna kɛ sababu ye jamana bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛsoboli kunna donc nin ye tournant ye min bɛna kɛ koba de ye n'a ɲɛnajɛ bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Mali dɔrɔn tɛ jamana wɛrɛw fana b'a la minnu fana bɛna ɲɛnajɛ kɛnɛ kan u bɛna dɔgɔkun kelen u bɛ nɛgɛsoboli k'u ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ a la an bɛ dugawu kɛ ni maliyɛn sera ka sebaaya sɔrɔ o de ka d'an ye. Jamana caman bɛ ye kɛnɛ kan n'Ala sɔnna jamana 10 kan ka baara nin kɛ Mali b'o jamana 10 na donc ne ye Mali ka équipe 3 fara o kan o bɛ bɛn équipe 12 ma donc an kɔni n'o o de kan ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna mun bɛ daminɛ dimanche don maintenant ni Ala sɔnna ma ɲinan compétition labɛnw sabatilen don kosɛbɛ a labɛn fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye turu yɛrɛ bɛ kɛ sariya minnu kɔnɔ ani baara tagabolo minnu na an ye labɛn caman sabati parce que tour cycliste faso mɔgɔ caman b'o de lakodɔn nɛgɛsoboli kan an ka farafin jamana kɔnɔ donc mɔgɔw bɛ o baara kɛ k'u dɛmɛ k'u fɛnw sigi sen kan ala an garisigɛw la ɲina a k'an dɛmɛ Tour du Mali la 11e édition donc a bɛ wagati bɔ an baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ baara caman kɔnɔla la an essayer ka o baara tester dimanche don ni o a ka fɛn minɛnw ye donc je crois que ɲinan turu o kɔni o plan na baara caman kɛlen don maintenant an ye itinéraire taara puisque an y'a jateminɛ yɔrɔ minnu na en réalité an bɛ se ka baara nin boloda ye o bɛ boloda cogo di mission de prospection dɔ de taara o mission de prospection na commission mɔgɔ bɛɛ dɔ b'a la ministre de commission ba min sigi ni so commission caman b'a la o commission mɔgɔ caman donnen a la ka taa prospection kɛ ka taa lajɛ est ce que baara bɛ se ka kɛ yan est ce que siyɔrɔ bɛ mɔgɔw bolo sira ka ɲi wa ni condition bɛɛ renouvelé don waati min na u b'o sɛbɛn u b'o retenir donc u ye baara kɛ ten de ka na proposition kɛ ka nin circuit ninnu proposer an ye an fana valider an bɛna baara k'o kan ni Ala sɔnna ma donc an bɛ taa baara daminɛ Sikaso ka an ɲɛsin Bamako ma bon o yɔrɔ la sport de don sinon bibi na n'i ko k'i b'a jateminɛ an ka yan bolo kan Mali athlète an pɛrɛlen don parce que an labɛn caman sabati n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ dɛmɛ baara o baara la f'i ka taa n'a ye baara bɛ faamu cogo min na ka ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo ɲuman na donc depuis san damadama an y'an banba k'an ka athlètes former dimanche jan tɛmɛnen fila bɔra centre mondial la ka na déjà comme nin bɛ ban fana 1er mai dɔ kan ka taa tuguni donc
an bɛ ka continuer k'u former bon formation kɔni y'a ɲana denmisɛnninw ma cogoya min na bi bi in na en réalité an tɛ siran équipe ɲɛ an tɛ siran équipe ɲɛ voilà donc compétition de don sport de don don bɛɛ n'a réalité don mais k'a fɔ ko an bɛ a fɔ ko an bɛ jɔyɔrɔ ka se niveau dɔ la par rapport aux équipes ne ma d'a la parce que sélectionneur a ye nin ta cogoya min na a bɛ se ka hali équipe saba wɛrɛ ta ten gɛlɛya tɛ y'a la Mali tɔgɔ la et puis a bɛɛ bɛ bɛn athlètes ma minnu bɛ se ka Mali kumabɔ donc vraiment an kɔni an nisɔndiyalen don wa denmisɛnnin minnu talen filɛ an jigi b'u kan wa an b'a dɔn u bɛna to an jigi kɔrɔ bon n bɛ se ka mun f'u ɲɛna u ka bɔ u ka nɛgɛsobolilaw la nisɔndiya parce que nin ye fête de ye a fɔra k'a fɔ sisan sport la ko c'est la messe du cyclisme effectivement o de don n b'a yira k'a fɔ ko en réalité an bɛ wuli an bɛ taa mɔgɔw la nisɔndiya u sigiyɔrɔ la o de sport in yɛrɛ particularité sport caman a bɛ kɛ sur place mais nɛgɛsoboli a bɛ dugu kun ni kun de minɛ ka bɛɛ la nisɔndiya minnu n'u ka yɔrɔ la minnu wulila ka kɛnɛ kan bɛɛ b'i ka compte sɔrɔ a la donc vraiment n b'a ɲini u fɛ u ka bɔ u ka mɔgɔ sportif mais u ka u hakili to nɛgɛsobolilaw la parce que u bɛ nɛgɛso boli wagatiw la vitesse ka bon bon ala m'an kisi la n'u tora ka don choc dɔw la a man ɲi u ma donc n'i b'a tigi fɛ i k'i jɔ yɔrɔ jan k'a lajɛ ka to ka dugawu kɛ a ka baara kɛ o ka fisa i k'a fɔ k'i b'i madon u la ka se ka taa ko las'a ma mun tɛ an si sago ye donc ne b'o yɔrɔ de ɲini u fɛ population ka bɔ dimanche nata Sikaso ka nɛgɛsobolilaw supporter kosɛbɛ ka ministère sportif ka fédération sportive ka jamanaden bɛɛ lajɛlen supporter an ka a kɛ nisɔndiya ye nisɔndiya min bɛ se an bɛɛ lajɛlen ma an y'a dabɔ nisɔndiya de kama tulonkɛ de don fɛn fɛn bɛ nalen musaka ko b'a la mais u nakunba tɛ musaka nin u nakun belebeleba o ye ka nisɔndiya lase ɲɔgɔn ma parce que sport de don a y'a to jamanaw kanu bɛ don ɲɔgɔn na n'i y'a jateminɛ an tilala grand prix la sisan wari tɛ grand prix dimanche mais Burkina équipe nationale ani Niger équipe nationale u bɛ Mali la u bɛ kaba la u b'u ka internat dɔ ye donc o ye ko dɔ kofɔ bon sport de bɛ se ka na ni o fɛn ninnu ye o b'a yira k'a fɔ Mali u ka kan u bɛɛ la i b'a fɔ a ka kan anw yɛrɛ la cogoya min na an ka équipe nationale fɔlen filɛ a bɛna ɲini fana fɛ u ka t'u internet u kɛrɛfɛ an ka jɛ ka baara kɛ jamanaw bɛ na tɔw bɛ na u b'an sɔrɔ yen an bɛ jɛ an bɛ baara kelen nin continuer ɲɔgɔn fɛ donc vraiment an kɔni b'a a ɲini halisa sponsoriw k'u hakili to an ka sport na sport min don a nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka jamanadenw la nisɔndiya a b'an bɛɛ la nisɔndiya wa a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. Ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔmangolo n ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye. Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ k'a ka jeni yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni. Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo min.